أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بواكر سيدي في الجمعة في الله رمى الدنيا بواكر سبحانه وتعالى يبون على مدين جنة meleke ani wurdane ala anda ale batoli kama anga ala deli dande ala min ga sonina anga ala deli ala min di dimi deli la anga ala deli ala min di nyina kafiya deli anga ala deli ala min bi so kan nyina kafo ka lere ison anga ala deli foi te du kolo safa min ni deli kakani ala te ne kamo ala de ma ala min nyeda ala min nyela harada ala min nyina ni bunana ala min bunana ma de ni jina ni meleke wurdane da Bakar Sidiki fɛn o fɛn n'a kofɔra diɲɛ na min ma kofɔ min yɛrɛ ɲɛna min yɛrɛ ma ye Bakar Sidiki hakili tɛ se min ma subhanahu wa ta'ala de nin bɛɛ lajɛlen da Bakar Sidiki k'a dɔn subhanahu wa ta'ala ka kabako a ti ban n'i ye farakuru fara fila ye Bakar Sidiki i bɛ taa dumu dalen sɔrɔ farakuru ni ɲɔgɔn cɛ a bi balo cogo di a bi ninakili cogo di o gundo bɛ ala bolo nka m'o ala de ma ala min n'a ye bunahadamaden da k'a keguya ka diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔnniya d'a ma Bakar Sidiki k'a dɔn sankolo ni dugumakolo fɛn o fɛn b'a kɔnɔ adamaden b'a bɛɛ lajɛlen bolo ala adamaden b'a bɛɛ dɔn min bɛ dugukolo jukɔrɔ ni nafa b'a la sanu marijanɛ pétrole Bakar Sidiki subhanahu wa ta'ala nin bɛɛ lajɛlen da k'a di adamaden ma anw bɛ se ka mun ɲini Alahu ta'ala fɛ ko ala bɛ banko d'anw ma a ka gɛlɛn a tɛ yen a man gɛlɛn dɛ a tɛ yen walahi a tɛ yen i ko k'an bɛ se ka mun ɲini ala fɛ n'a bɛ banko d'an ma o ɲinili in dɛ o tɛ ko gɛlɛn ala fɛ yen ayi ala ti banko di ala b'o di o ala ne kamo o de ma ala an bi jamana min kɔnɔ jamana in duwa de ko Mali ala e de ye jamana in da ala ka anw bila Mali jamana in kɔnɔ k'an ka k'a den ye ala wallahi anw jɛna n'o ye subhanahu wa ta'ala o jara anw ye kojugu an b'i tanu ka da o kan ala n'a kun y'i ja i ba anw da k'an bila kwaji camancɛ la i k'a dɔn an ti foyi y'an ɲɛna ala k'an kana jamana in de kɔnɔ min ye Mali ye ala an b'a f'i ye dɛ anw ka jamana in ka gɛlɛ bi dɛ ala anw ka jamana tasuma b'a kɔnɔ dɛ ala maafala bi yan janfandi bi yan ala minnu bɛ hadamaden kan k'a buruja ala u bi jamana in kɔnɔ ala anw b'a dɔn a masa an k'a f'i ye e b'a kalama u bi yan kun min na subhanahu wa ta'ala de b'u dɔn nka anw y'i deli ala anw y'i deli ala min ye bamanjɛ kɛwale janfandi minnu bɛ jamana kɔnɔ ala u halaki don an n'u cɛ ala u halaki ka don an n'u cɛ ala n'i y'u fa k'u ba dugukolo sanfɛ k'u don i ka jahanɛmɛ tasuma na ala o k'i ka ala kama o kɛ Muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kɛ Maga ni Madinɛ barika kama o kɛ Sherifu barika kama ya rabbi ala an b'i deli ala an b'i deli an majigilen don ala i ka hɛrɛ suru an ka jamana den bɛɛ kan samiyaji min n'a daminɛna ala k'an ma hɛrɛ ye ala kana kɛ ji ye ji min bi tiɲɛni kɛ balo minnu bɛ sɔrɔ a la ala u dunsi d'a ma ala an ka jamana den min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan hami bɛ min na gɛlɛya bɛ min kan bana bɛ min na subhanahu wa ta'ala ta ka bɔ an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan i k'a kɔ k'an ma hɛrɛ hɛrɛ min ni bɔnɛ t'a kɔfɛ gɛlɛya t'a kɔfɛ o se bɛ ala di ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Bakar Sidiki an ka jɛ k'an tɛgɛ fila kɔrɔta sanfɛ an ka ala deli an ka ala deli sebe ala de an ka ala deli Bakar Sidiki se masa in n'an y'a deli diɲɛ fɛn o fɛn la Alahu ta'ala b'a d'a ma siga t'o la subhanallah a'udhu billahi minash shaitani rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abduhu wa rasuluhu allahu la sharika lah allahu la sharika lah la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahu la sharika lah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وآخرة حسنة وآخرة آمين لا حول ولا قوة إلا بالله آمين لا إله إلا الله آمين الحمد لله رب العالمين Dogo bala cogo beti. Bakar Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 200 40 ani siɲɛ 8 o don Siyaka Tarawele nin y'a ka fasiri ye Siyaka ko Bakar Sidiki k'a dɔn ngana mamandi fo ko bilen don siga t'o la o jɔnni ko ngana tɛ jamana in kɔnɔ Bakar Sidiki kuma in fɔra kuma ko daminɛ an y'a kɛ mankan ni wuli ka jɔ ye Bakar Sidiki warini min n'a kan ka tigɛ téléphone siraw fɛ Bakar Sidiki bɛɛ lajɛlen ko nin
bingani ha de jenini ha idorme muga o kuma shenga bana yalama ni wari bina ta ke munyo o bina wari ndu wakati ki isigi ki clé do yara ko ni wari sorola ya foli kanga kaka ya fo do salami ga ma ya fo ne ya foli photo flani wakati ki sefa wari milliard muga ani nani wakati ki ministry min nafulo kuna min ye bobo ke ble bobo ke pasa ayi bolo fa nafulo la ngami président sigile nyana ka di ministry ma min be Qur'ani jikuna so ijija Kura kana tigɛ bilen dɛ jiko kana dɛsɛ dɛ jamana denw ka mana gannen don kuranko ni jiko la wagati ke hali minisiri m'o fɔ an ye yɛlɛmaba de ye nin waati ninnu kɔnɔ wagati ke k'a dɔn kura bi mɛnni min kɛ a t'o tigɛli kɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre de finance bɔbɔkɛ bilen juillet kalo tile 16 tɛmɛnen nin kɛra kɛnɛ belebele kɛnɛ lahulata wagati ke i k'a dɔn jamana denw u bi makama ni awa dɛmɛ min da ka jamana sɛgɛrɛ n'o ye muga ni tanda min bɛ tigɛ an ka téléphone ci wariw la wagati ke k'a dɔn a wari a don yɔrɔ yera sɛbɛnnikɛla ko ministre min bɛ courant ni ji kunna énergie wagati ke k'a dɔn a bɔbɔkɛ bilen sina ka sefa wari miliyari 24 ka a wari jɛ koyi la ilaha illallah ay borota kama wa abi tugudi ke boro sangulo boro de fale do kana toti bela jele hawjara président sera ki ibolo birada la ko subhanallah abe semanikala ko bosiriki i ka don ni hakilina minnu filɛ a tara de waati tɛmɛnen na sabula a fɔra jamana a ka makama ani ayiwa jamana bɛ se ka makama sɔrɔ bosiriki i ka dɔn jateminɛw nana kɛ ordonnance numéro bɛ paw kunna min kɛra février kalo tile 7 san 2025 u k'a ma ko ayiwa wari ka ta jamana denw kun min ye orange monnaie ye i k'a dɔn n'a nɔnaw ka taa se téléphone ci wɛrɛ siraw ma bɔgasiriki dɔɔnin bɛ t'a la o wari a bɛ fara ɲɔgɔn kan de jamana k'a dɔn k'a don jamana a ka nafa sɔrɔ siraw fɛ kuranko ye gɛlɛyaba ye jamana in kɔnɔ a kɛra sababu ye ka maa dama min ka baara tiɲɛ bɔgasiriki kuranko kɛra sababu ye ka maa dama min sigiyɔrɔ k'a bɔ a sigiyɔrɔ la a barika bonyana kosɛbɛ n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ don minɛ ko bi bɔgasiriki kuran yɛrɛ mago bɛ warijɛ min na miliyari 34 ani miliyɔn 7 bɔgasiriki k'a dɔn jamana masakɛ a kun haminen don kosɛbɛ a y'a ta ka kalifa Alfuseni Sanuma bɔgasiriki k'a dɔn a filɛ ka sira sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a dɔn ka o yɔrɔ in latile wari min sela ka fara ɲɔgɔn kan 20 minnu tigɛ la o de ye miliyari 34 ye miliyari 20 ani kɔ o de tala ka bɔ la k'o di énergie ma voilà bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni kɛra kunnawolo don ye nin kɛra ayiwa hakilina ɲuman ye maa minnu b'a la n'olu kun kelen bɛ ka miiri jugu ta wari ko in na bɔgasiriki a bɛɛ lajɛlen ko jɔn k'a la n'o dun mana fɔ hɔrɔn fɛ ka ban bɔgasiriki o b'a sɔrɔ a sera a dan na a ko minisiri min bɛ énergie ani ji kunna a y'a jira k'a fɔ jɔn k'a la nin hakilina min filɛ nin ye nin ye ko sabatilen ye sabula kuran sɔrɔli dayimu kayimu bɔgasiriki i k'a dɔn kabini sunkalo bɔra a la an bɛ donni minɛ i ko bi b'a ye k'a fɔ kurantigɛ a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyara jiko yɛrɛ fana u b'a k'u dɛmɛ ni k'o fana sɛbɛkɔrɔ labɛn bɔgasiriki min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ lafiya kosɛbɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kuran bondow ye ka taa se masiba minnu bɛ kuran sari bɔgasiriki ka taa se taji ani makama minnu bɛ don masiba ninnu na o sani kɔni tɛna jɔ bilen juru wɛrɛ tɛna ta bilen bɔgasiriki sabula wari min n'a filɛ nin ye warijɛ dalen don bɔgasiriki k'a dɔn ɲɛngɔn essence kɛ bariko kɔnɔ i ka wari filɛ o do o yɛrɛ ɲuman ko système de jaugeage wa t'a dɔn système de jaugeage e t'o kɔrɔ dɔn wa n'i y'a k'a kɔnɔ mansin b'a marqué a namaralaman tɛ yen tugun biɲɛ jaabi dɔ k'a lajɛ hakɛ min k'a kɔnɔ o hakɛ de bɛ bɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tunkara l'indépendant bɛ u fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le radar maa min ka fasiri ye o ye ka jɛ ka a sɛbɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i yɛrɛ ɲumana douane ɲɛmaaba inspecteur général de douane n'o ye douane directeur général ye Amadu Konatɛ Simbo a bɛ wuli ka jɔ la halisa bawo maa minnu bɛ a ye kangarima kan ta kabi a bɛ ɲini ka waati jan bɔ maa o maa bɛ yen k'e de ye commerçant ye walima e ye sɔrɔ bosoba ye n'i bɛ don n'i ka minɛnw ye anw ka douane ye olu sigi bɛ dancɛ ninnu na waasa e n'olu de ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn
tɔrɔmɔɲa i kan ka tɔrɔmɔɲa min sara faso ye minɛnw don dɔ la o ka sara ni ka bila wagande kɔnɔ nka n'i ko k'i bɛ duguma sara ni minɛ jɔn ko ala min ye kunnafoni dibaw ye n'o ye service de renseignement ye olu fana bɛ wuli ka jɔ la anw ka jamana a wagande bɛ se ka sɔsɔ cogo min na dɔnyew ka bolofara kan i b'a ye k'a fɔ o fɛɛrɛ n'o dabalu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don nin donni kama n'o bɛnna juillet kalo o tile 15 ma san 2025 n'i y'a lajɛ min ye Bamakɔ ani Bagineda cɛ y'a dɔn kilo 30 fo ka se 35 ma min ye so belebele lahawta dɔ o taara b'o de kan sa min ye conteneur ye min kɔni n'i y'a lajɛ u yɛrɛ ka fɔ la conteneur 20 pieds olu caman ba de kun n'an bɛ jɔ u ko bara ɲɛsin nin bâtiment belebele kurajɔlen ma k'a kɔnɔfɛn ni k'a bɔ ni ka a yaara bâtiment in kɔnɔna na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin conteneur a bɛ taa fɔ 6 bɔ ɲɔgɔn la 20 pieds kɔni n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ mun fɛn minnu b'a kɔnɔ i bɛ o sugu dɔn wa o bɛ tali kɛ an ka minfɛnw de kan boisson kɛ min ye vodka ani vodka o tɛ boisson koyi a fɔ ko dulɔ a tɔgɔ ma mule ayi a kana mun min n'o kɔni n'i ko boisson o kɔni ye timimafɛnw de nka n'i ko dulɔ danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa min ye dulɔ ye o n'o a marque ye vodi ye ani vodka o kɔni o carton 10 ani 6 ani 10 ani 1 o de kɔni o tun bɛ conteneur ninnu kɔnɔna na min ye 18% ye alcool la o bɛ a la ka taa se min ye boisson énergétique ye i yɛrɛ ɲumana n den cogo la n kunkolo jani sumalen dɔ ye o carton 1000 ani 700 o fana tun b'a kɔnɔ ninnu y'an fa koyi o i b'a dɔn o ye marque ye min wa marque min don ko extrême la ilaha o boisson in de ye extrême ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ mobili minnu kɔni kun nana ni ko bɛna ka na mobili kɔni da jɔ nin bâtiment kura belebele jɔlen na ka déchargement kɛ i b'a ye k'a fɔ dɔnyew sina ka n'u jɔ ten bawo kunnafoni sɔrɔlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ segin kuma in na nakuyara dɔnyew jɔlen nin garabu fɛnw na o ko mun de aw bila nin na bawo a fɔra aw ɲɛna ko min ye douane ka poste de contrôle ye n'aw bɛ de jamana in fan o fan fɛ danger minnu na aw kan ka jɔ yen de fɛn minnu b'aw kunna ka ɲɛfɔli kɛ aw kan ka sale walima tɔrɔmɔɲɔ min sera jamana ye n'o bɛ bila wagande kɔnɔna na waasa jamana yɛrɛ ka se ka jɔ a yɛrɛ kolo la aw k'o de sara nka n'aw ko k'aw bɛ bɔ ŋɔnya fɛ ka dugumasara minɛ aw t'a fɛ ka fɛn bila wagande kɔnɔ jɔn ko ala n'i tɛgɛ tal'o la maa min fa i yɛrɛ fa min ye conteneur 6 in ye i b'a ye k'a fɔ plaque d'immatriculation minnu bɛ a la o tɛ anw ka jamana plaque ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni conteneur sale la ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu ta ye nin boisson carton ninnu fana ye bɛɛ lajɛlen kɔni wele la ɲininkaliw ni taabolo misɛn wɛrɛw bɛ sen na waasa a ko a bɛ se ka lajɛya cogo min na nin ye n ko sɛbɛ cogomin y'a salo ka bɔ le radar kɔnɔ ka jɛ ka sɛbɛn u ka fatiri Babasidiki n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi tile a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 60 ani siɲɛ 9 maa min ɲɛ nin sɛbɛn a tɔgɔ de Alhaji Abe Hayidara sirikukɛ ko ni tile tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔ Mahamadu Sanɔgɔ tɛ pa fɛn kunna ko ŋanamu fɛn don Babasidiki jamana in ko misɛn a n'a wo kunba bɛɛ min ye Ahamadu Sanɔgɔ directeur de renseignement Babasidiki i k'a dɔn karabu o kɛlɛli i k'a dɔn kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli ŋanamuman minnu bɛ don jamana dondamisɛnninw fɛ a n'a kumaba ale de b'o kɛlɛli la Babasidiki nin jɛ in a tɛ kuma Babasidiki nka a bɛ baaraba min kan k'a kɛ baaraba kɛ de ka ɲi ni kumaba fɔ ye Babasidiki tubabukan na ko le profil d'un grand bosseur Babasidiki k'a dɔn o jaabi bɛ kɛnɛ kan ɲɛdimi fura don a ko trésor public n'o ye jamana waganiba ye Babasidiki o baara ka ninakili bɛ ka fiɲɛ fili kosɛbɛ min ye Amadu Konate ni ala jɛnna n'a ye janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 Amadu Konate i k'a dɔn a sɛgɛnna a ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ Babasidiki i k'a dɔn foroba baara ye nin ye ni ye dɔ kɛ e bɛ taa maa wɛrɛ bi fɔ sigatɔ Babasidiki sigako tɛ min na sɔmin kelen don min na Amadu Konate yɛrɛ dan bɛ tiɲɛ min na k'a fɔ ale ye baara bila danga min na a bɛ se k'a ta k'a wuli ka jɔ kɛ Babasidiki e k'o tɛ ayiwa Hamadu Sanɔgɔ ye de min ye directeur de renseignement de lutte contre la fraude Babasidiki i k'a dɔn womisɛnni i k'a dɔn tagoni i k'a dɔn kunnafoni kan ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ wari kan ka sɔrɔ cogo la
Bakatiriki k'a dɔn ayiwa Amadou Sanogo ani directeur farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ a bɛ gundo caman dɔn colonel major Amadou Sanogo Bakatiriki sɛbɛnnikɛla ko a jɔyɔrɔ barikalen bɛ a bɛ jɔyɔrɔ ɲumanba la min ye Konate ye ni ka se k'o nɔnɔ bila n'o taara don min retraite la an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakatiriki k'a dɔn douaniers ka baara suya tɛ min ye baara ɲɛdɔn ye ani ka kɛ baara fɛ Bakatiriki i ka kɛ maa dafalen ye i ka kɛ maa ye baara ka di maa min ye jamana kanu bɛ maa min na Bakatiriki k'a dɔn gundo filɛ nin ye a ko yɛrɛ cɛ min na Konate tɛmɛnen kɔfɛ Bakatiriki k'a dɔn Amadou Sanogo don sɛbɛnnikɛla ko ni maa min b'a dɔn bila ko tɛ n dole tɛ bila kɔnɔ ye douaniers y'a sɛbɛkɔrɔ dɔn a y'a daminɛ kabini ko daminɛ na ka se an bɛ don minɛ ko bi Bakatiriki ni douanier bolofaraw ta maa min ko a dalen bɛ ŋanamu ani donyɔrɔjugu kɛlɛli la Bakatiriki o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula min ye a ŋanamuŋanamumaa ye u ka kegun saa kalo 12 u bɛ dabali kura de tigɛ olu ni minan bɛ don cogo min na i kana se k'u ye u mana dabali tigɛ cogo o cogo ni suba kɛ in a bɛ b'o kalama Bakatiriki i b'a ye k'a fɔ a ye kalan minnu kɛ i tulo fɔlɔ sɔrɔdasi yɛrɛ don koyi Bakatiriki sabula école militaire inter-arme Kulukɔrɔ EMIA a kuma ni officier yɛrɛ don nin de y'a kɛ kamalen a taamatɔ a bɛ taa ten goki sɔrɔsiya fana bɛɛ tɛ cɛ kun salen n'o tɛ douanier ɲɛmaa dɔ bɛ olu taatɔ worowara i n'a fɔ joli ayi tulu kɛn bɛ k'olu tulɔ sa nin daamatɔ de bɛ taa ten goki jaja a ye sɔrɔsiya kɛ Amadou Sanogo Bakatiriki k'a don k'i bɔ a la mɛ ko service de renseignement wa ne kun sala ye a bɛ kɛ cogo di o k'i bɔ a la Bakatiriki k'a dɔn ɲɛmaa kiriki minnu dɛmɛna u tɛmɛna sira min fɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka se bi ma sɛbɛnnikɛla ko sabula min ye kalan daminɛw ye ka taa se douanier yɛrɛ kalan ma k'a sɛbɛkɔrɔ jo a y'o baara kɛ Bakatiriki k'a dɔn a tɛmɛna yɔrɔ gɛlɛnw na min ye Amadou Sanogo ye Bakatiriki k'a dɔn formation i k'a dɔn formation a y'o caman da ɲɔgɔn kan o nana kɛ sababu ye guichet de dédouanement u ko yɔrɔ min ma ko guichet unique Bakatiriki i k'a dɔn min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin douanier yɛrɛ kɔnɔna ma n'o ye audit interne administration a y'o kɛ ka laban ka taa formation wɛrɛ kɛ Bakatiriki min bɛ se k'a to hali bi kalan bi jidi min ye wa douanier yɛrɛ bɛ taxation minnu kɛ n'o ye kan ka wari min sara ni minɛna walima douanier ma kan ka kɛ cogo minnu na a nana kalanw kɛ k'o ɲɛdɔn Bakatiriki a tɛ bin maa kan sɛbɛnnikɛla ko fɛn o fɛn ye sariya ye o kɛli ɲuman Bakatiriki a b'o dɔn min kɔni ye kalanbolo caman ye Bakatiriki janko a bɔ ŋanamu kɛlɛli Bakatiriki a y'o sɛbɛkɔrɔ dɔn fo k'a fɔ k'a to ten o de la don min a taara ka bila o yɔrɔ in na Bakatiriki k'a dɔn k'o nana da kɛnɛ ka kelen a ko min ye brigade guichet unique ka taa se dédouanement mobile dédouanement Bakatiriki a tɛmɛna nin bɛɛ lajɛlen la bureau du personnel audit recouvrement Bakatiriki ni ka laban sabula min ye a wa directeur de renseignement ye Bakatiriki direction kɔrɔ tɛmɛnen na a y'o kɛ Bakatiriki nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye ka kunkolo sɛmɛ tɛndɛ ni ka hakili sigi kosɛbɛ baara a ɲɛdɔn na o de wuli ka jɔw la a nani fari fa ni k'i hakili da mun kan Bakatiriki wari sɔrɔli ye tiɲɛ ye jamana i k'a dɔn ka nafolo ɲini ka bila jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ ye nka n'i ma jamana denw fana kɔlɔsi u bɛ dumuni min kɛ u bɛ fɛn minnu min Bakatiriki n'o fana ma kɛlɛ n'i ye jamana den bɛɛ lajɛlen kɛra banabaatɔ ye walima i k'a dɔn ala k'an kisi faama na jamana den bɛɛ lajɛlen minɛ i bɛ baara kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya o de la Bakatiriki k'a dɔn n'i y'a mɛn forodi fɛn o fɛn ye minfɛnjugu ani i k'a dɔn balawufɛnw ye Bakatiriki k'a na ni da olu kan sɛbɛnnikɛla ko novembre kalo tile 13 san 2023 directeur de renseignement lutte contre la fraude direction des douanes Bakatiriki k'a welela ni ka bila ye Bakatiriki ko dun y'a sɔrɔ min ye kayikaw fɛ yen colonel major Amadou Sanogo a ye wuli ka jɔ kɛ ye kabini ye a dɔnna k'a fɔ cɛ min natɔ filɛ nin ni dɔ dɔ faamaya ka kan Bakatiriki k'a dɔn min ye ayiwa général Amadou Konate Simbo ani nin ye hakilina minnu di ɲɔgɔn ma baara kɛcogo ɲuman na u ye dabali min tigɛ ɲɔgɔn fɛ Bakatiriki a kɛra sababa de ye jamana yɛrɛ ma kɔsa in na min ye kɛsu 150 fɛn min n'u k'a ma ko mercure u taar'u tɛgɛ dɔw ka kɛɲɛba décembre kalo tile 29 min ye Amadou Sanogo ye Bakatiriki a yɛrɛ de bɛ wuli ka jɔ la nin bɛɛ la koyi a yɛrɛ de bɛ don camion kɔnɔ ani douanier denw min ye kɛsi 150 mercure min n'a ko fɔra Bakatiriki n'i y'a ta k'a lajɛ ni k'i b'a wari feere ni k'i b'a feere wari la a sɔngɔ i k'a dɔn dan t'o la
mercure bi tiɲɛni min kɛ hadamaden ma ani dugukolo kan Boubacar k'i k'a dɔn kɛɲɛbakaw fɛ a yɛrɛ taara i tɛgɛ d'a kan Gabi o k'i bɔ a la dugudenw o bɛ kisi cogo min mercure a bɛna don fɛn minnu na Boubacar k'i k'a dɔn janko sanubɔlaw olu jigi dalen don a kan a ka jugu hadamaden ni ma ka se hakɛ min ma Boubacar k'i k'a dɔn dan t'o la o fana k'i bɔ yen Boubacar k'i k'a dɔn miliyɔn kasabi ani miliyari kasabi caman de o minɛna minɛn minnu n'olu olu ni doni man kan i n'a fɔ dɔrɔgu fura jugu Boubacar k'i k'a dɔn a se ka fɔ ka s'a dan na i da bɔra ka fɛn dɔ fɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen b'a la cɛ min sera k'i tɛgɛ da sanu Boubacar k'i ka u den kɛrɛda fɛ k'u bɛ bɔ ni sanu ye jamana kɔnɔ min ye lengo dɔ Allah sanubile tobilen ne ka an ka musokɔrɔbaw tun b'a fɔ sanu de ma ko mutukali mutukali a ye mutukali kɔni danfara min b'a ni sisan ta in cɛ o kɔni sisan ta in kɛ mɛ birikiden de a ye sanu mutukali dama min minɛ Boubacar k'i k'a dɔn denda fɛ a wari kasabi n'a fɔri ye i ja bɛ tigɛ sabula miliyari kasabi caman den n'i ma ɲɛ i bɛ nin ko ninnu kɛ i bɛ tɛmɛ sira jɛlen de fɛ sira ɲuman fɛ Boubacar k'a ko k'i bɔ yen min ye ayiwa wuli ka jɔ ye lengo dɔr i y'a fɔ cogo min o don ko ye lengo o tɛ mutukali ye de a birikiden 88 o wari wa miliyari 4 o ta ka bɔ an kunna ten Allah ko ninnu kɛ bɛ ka jamana in fa di bɛɛ n'Ala cɛ sɛbɛnnikɛla ko Boubacar k'i k'a dɔn a wa dankɔrɔba min n'a to a bɛ fɔ n'o ye Amadu Sanɔgɔ ne ko a bɛ yɔrɔ jumɛn de ye ayiwa Sanɔgɔ in kɔni n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a bɛ sɔn ka bɔ a ka dugu la o don hali n'a sɔrɔla a bangena Bamakɔ yan i b'a sɔrɔ a bɔjuru i b'a sɔrɔ Sikaso ka kana Sika fiyewu a ko an bɛ joli na ko bi u tɛ namaratɔ ko la ayi o kelen ayi nin kɔsada in dɛ hali Sikaso ka tun tɛ politiki fɛ lakɔli mɛtiri dɔgɔtɔrɔ wali sɔrɔdasi tiɲɛ don o ka cɛw la o parce que anw tɛ se kalabanjɛ kuma ninnu na o man d'a ye nka bi a journaliste ko yɛlɛmana a journaliste a animateurs o escroc de cayara ça c'est de l'attaquement Boubacar min ye Sanɔgɔ ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Amadu Konate douane directeur a ka dugawu bɛɛ ye ale ye baara bila yɔrɔ min Boubacar cɛ min bɛ se ka nin ko in kɔni kɛ ale kɔfɛ o ye Amadu Sanɔgɔ ye o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a don jira an na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la mana cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ tungara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye sɛbɛn wɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a mɛnna bɔli la koyi nka bi ta in n'o ye Laya Jara ye a kɛn bɛ k'i sɔnni sigi fɛn min kan o de ye jɛkulu min n'o sigi bɛ yen n'o a ka baara de adamadenya hakɛw olu bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na an k'a ma ko commission nationale des droits de l'homme bakurunba la an k'a ma ko CNDH a ɲɛma a n'a maakafow o wulila ni ka taa bɔ min ye CNT ɲɛmaaba n'o y'a président ye Maliki Jawo ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛla ka bɛn juillet kalo n'o bɛnna alamisa ma kunun ko juillet kalo tile 17 san 2025 n'i ye jɛkulu in ɲɛmaa ka kɔrɔfɔli lajɛ a bisimilalen kɔ Maliki Jawo fɛ o min ye CNT président ye professeur Al-Kadri Jara Jarakɛ i b'a ye k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ a sewalen don ale n'a jɛɲɔgɔnw n'o y'a ka bureau kura ye bawo kɔsada in na yɛlɛma kɛla bureau kura dɔ sigila sen kan maa kura caman de donna jɛkulu in kɔnɔna na olu jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka se ka u lakodɔn nka min anw ka cɛmancɛrɔ fanga min n'o a ka baara bolofara ɲɛsin bɛ an ka wasadenw ka taabolo ma n'o ye CNT ye o ka taa bɔ o ɲɛmaa ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ka se k'olu ka baara ka bɔ a kalama ani baara minnu bɛna boloda u fɛ ka ɲɛsin adamadenya hakɛw bɛ se ka makaran cogo min na an ka jamana kɔnɔ o taabolo ninnu i b'a ye k'a fɔ taama in kun bila an bɛ o minɛn de kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ min ye san 2024 ye gafe min n'o dilanna min ye adamadenya jo sariya sɛbɛnw o taabolow bɛ anw bɛɛ kundama min na jamana in kɔnɔna na yan u n'an b'a wele ko rapport annuel 2024 o fana gafew a y'a jira k'a fɔ sɔnni k'a tɛmɛ dɛ o bɛ na n'o gafe fana ye ni ka o di CNT maaw ma u ka hakilijagabɔ kɛ a kɔnɔ ko a n'a a taabolo kan wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana in bila jamana tɛ koyi jamana kɔrɔba don i b'a ye k'a fɔ jɛkulu belebele dɔ bɛ yen jɛkulu belebele dɔ bɛ yen
san 2022 min ye alliance mondiale des institutions de défense des droits de l'homme ye o ye hakilinan dɔ ta ni sɛbɛnfura la k'o di anw ka jamana ma n'a bɛ wele ko statut A n'i ye o lajɛ o tɛ di jamana bɛɛ lajɛlen ma wa min ye CNDH o ɲɛma n'o ye Alikadiri Jara ye a ko min ye san 2024 rapport in ye o bɛ n'a lajɛ sa waasa min ye o jɔyɔrɔ min n'o tala ka kalifa Mali la kabi san 2022 yalima o bɛ anw bolo tugun wa n'o o ko bɛɛ lajɛlen kan ka fɛsɛ ka bɛn ni san 2026 ye wa fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka tigɛ waasa o da masere ni o tasi bila min tala ka di anw ka jamana ma o ka se ka to an bolo bada bawo ni y'anw ka jamana ta k'a lajɛ anw ka jamana manifinw b'u tɛgɛ nkɔni si anw ka finitigilaka minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye sɔrɔdasilakaw ye an bɛ donnin dɔ kɔ bi min ye adamadenya hakɛ ye kɛlɛdagaw kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen makaralen don maa o maa bɛ yen fo ne kɛra bɔnfuruladen sa n'o tɛ i ka hakɛ a lakanalen don kɔrɔ ni tile b'i bani ani baba wa n'i y'anw ka jamana lajɛ fana min ye wulikajɔw ye don n'a waati nataw la o de ye adamadenya hakɛ a bɛ se ka jirɔja cogo min na ka taa kana bolo kan i b'a ye k'a fɔ o fɛɛrɛ n'o dabali o b'a la ka tigɛ nin ye sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ espoir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don Bɔgatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali tribune Mali Guakura Bɔgatigi k'a bolo ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 7 Abdramane Diko nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔgatigi k'a dɔn to sira tɔ ka guwan min ɲɛ juguyara mɛ kɛ ye Yusufu Bacili n yɛrɛ dɔgɔnin don Bɔgatigi hali bi n'a ka bi a ma lafiya koyi Bɔgatigi sabula kiiri bulon n'a fɔra k'o bi falen o kɔrɔ de ye ko kura donna ko kɔnɔ Bɔgatigi a ko chambre de commerce et d'industrie a président kɔrɔ min ye Yusufu Bacili a n'a jɛɲa tɔw Bɔgatigi k'a dɔn chambre d'accusation cour d'appel de Bamako Bɔgatigi i k'a dɔn o ko kiiri in kɔni a na kuraya tuguni sabula olu ye walawalali min kɛ a bi bila ka taa kiiri bulonba dɔ kɔnɔ u ko min ma cour d'assises Bɔgatigi awa Yusufu Bacili a fɔli yɛrɛ i k'a dɔn o dɔnnen don sabula ale de kun ye chambre de commerce et d'industrie président ye a ka secrétaire général Cheikh Umaru Kamara Lamini Sakɔ ani comptable Bɔgatigi k'a dɔn gɛlɛya y'u sɔrɔ gɛlɛya min y'u sɔrɔ bila ko tɛ kabini san 2023 n'i y'a mɛn tubabukan na e ko k'i ye sariya kalan dépôt mandat de dépôt ala kan'o kuma fɔ an ma amina yɛrɛ bi Bɔgatigi mandat de dépôt o tɛ ɲuman ye dépôt n'a ka di diɲɛ na Bɔgatigi o Orange Money dépôt ye n ye dépôt k'i kun o ye wari ye o maa adamaden kɛlen dépôt ye k'i kɛ worofanya ye o ma nɔgɔ dɛ ala k'an ni silamɛw kisi Bɔgatigi sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn nin kiiri a fanga ka bon kosɛbɛ ko caman kun b'a la maa kun t'o dɔn Bɔgatigi min kɔni bɔra sariyatigiw fɛ atteinte au bien public blanchiment de capitaux et favoritisme o kɔrɔ ye di atteinte au bien public o tɛ dɔwɛrɛ ye o faso fɛn minnu d'a mɛ ka kalifa i la i kɔni i y'o ta k'o ni nkuru ka kɛ o don i ɲɛnɛda de fɛ blanchiment de capitaux wari dɔ bɛ yen a wari nɔgɔlen don k'a ta k'a don fɛn wɛrɛ la k'a bamayɛlɛma a wariw salolen kɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛya favoritisme ka maaninfinw ka damakɛnɛyabaliya k'o don maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔ fisaya nin dɔ ye jɔyɔrɔ ko walima wari kunda Bɔgatigi i y'a fɔ cogo min bil hak sɛbɛnnikɛla ko ayiwa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu ye jalaki sɔrɔ ko in kɔnɔ Bɔgatigi sabula favoritisme a na k'o ye Soya Golfa Bacili Seku Daramera Alpha Paul Gindo ani Alu Bacili Bɔgatigi ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnen kun don nin dossier in na Bɔgatigi sabula ninnu bɛɛ lajɛlen kun minɛnen bɛ a na kɛ u nɔ bɛ ko la wari in kɔni na kɛ a munumunu na u tɛgɛ kɔnɔ Bɔgatigi sɛbɛnnikɛla ko chambre d'accusation appel a laban a ye arrêt min kɛ juillet kalo tile 15 san 2025 a y'a fɔ ko non lieu Bɔgatigi k'o de ye karisa e nin bɔra a la e nin tɛna k'a la Bɔgatigi k'a dɔn nka n'i y'a mɛn non lieu partiel Bɔgatigi o kɔni ye waati de yanni ko tɔ ka sɛnsɛn i ye kuma in faamu non lieu partiel partiel o i bila la pewu waa ta i ma bila pewu dɛ tubabukan de don a jiralen bɛ ko i nɔ tɛ ko la fɔlɔ ko bɛɛ lajɛlen ma kuncɛ fɔlɔ ko bɛɛ ma kuncɛ non lieu partiel o fɔra jɔnni ye min ye Soya Golfa Bacili Seku Daramera Alpha Paul Gambi ani Alu Bacili Bɔgatigi nin fɔr'u ye a ko o arrêt kelen o ko hali bi n'a ka bi Yusufu Bacili Cheikh Umaru Kamara Lamini Sakɔ Bɔgatigi hali bi sariyatigiw sɔnni genge du la Bɔgatigi olu kɔni i k'a dɔn
awa min woni ye joli yɛrɛ kɛlɛw olu ka jɔ u kana taa yɔrɔ la hali bi parce que o b'a jira k'a fɔ u ma bɔ kaso la u na to kaso kɔnɔ sabula kiiri wɛrɛ bilalen dɔ k'u kɔnɔ min kɔni bɛna taa fɔ cour d'assises la parce que ko in kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara a ko affaire min n'a kuma bɛ fɔ covid don parce que covid ye bana cɛjugu min y'a diɲɛ bɛɛ sɔrɔ waati la a donnama in kama min ye voto kunsuru ɲana min ye jamanakuntigi minnu bɛ i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita a ko malidenw kelen o kelen i k'a dɔn masigi ka ɲini ka d'a bɛɛ ma walasa bɛɛ ka bɔ ka taa kiiri kɛ parce que o masigi ninnu u y'a jateminɛ jagokɛlaw sɔrɔ bosobaw di nin baara in ka kan o kuma a bɛ kalifa maa min ma o ye chambre de commerce a don Youssou Basile ale de chambre de commerce président ye Boubacar Sidiki miliyari 21 Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni jateminɛw min ye awa masigi miliyɔn 21 ye Boubacar Sidiki k'o de ka taa joona joona asafurula a wari de tun bɛ taa bɛn miliyari 10 Boubacar Sidiki ani miliyɔn 900 ɔ vérificateur général ka tɛmɛni yarɔ ale tɛ tɛmɛ yɔrɔ la n'a ma taa kungo da i kunna kungo tɛ se ma i yɛrɛ kɔ koyi kungo tɛ se ma i yɛrɛ kɔ dɛ a ko n'a sɛgɛsɛgɛla waati dɔw a bɛ taa yɔrɔ dɔw la a b'a fɔ ko jɔn la fɛn ma tunu yan nka n ko aw k'a kɛ cogo min na aw m'a kɛ ten a bɛ dan vérificateur de tɛ taa yɔrɔ la abada k'a b'a fɔ ko c'est bien 100%. n'a fɔra fana k'an ka jamana sɛbɛnw bato an ka teliw fana ma n k'o de ye problème ye. Boubacar Sidiki vérificateur général mun fɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn i tulo fɔlɔ dɛ a m'a fɔ ko wari in dunna a m'a fɔ ko wari in joinna Boubacar Sidiki min fɔra a fɛ a ko i k'a dɔn tiɲɛ don a fɔra masigi min ka sa a bɛɛ lajɛlen sanna a bɛɛ lajɛlen yera Boubacar Sidiki o kuma nganamu wari sɔnni n'o kuma tɛ a ko nka min ye droit d'enregistrement ye Boubacar Sidiki contrat in minnu dira ani marché in a exonéré kun don o de la i k'a dɔn droit ani impôt ni taxe o kun d'a la ko nka o n'a ta bɛɛ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ wari in de mana bolo dɔw fɛ u kun man kan n'o tɛ masigi ninnu nanen tiɲɛna a taara livrer a don dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé de premier ministre a don kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye Ibrahim Boubacar Keita ye Boubacar Sidiki a donnama in kama nin programme ba min n'a y'a tabalen gosi Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ ko kun kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ a wulikajɔ kun kan ka kɛ cogo min na sɛbɛnfuraw la a k'o de ma dafa n'o tɛ k'a fɔ ko Youssou Basile dabiri miliyari 10 in na k'a dun wa ma kɛ Boubacar Sidiki o k'i bɔ a la a k'i b'a ye k'a fɔ fiɲɛmisɛnnin caman de yera fiɲɛmisɛnnin minnu yera Boubacar Sidiki k'a dɔn olu kɔni ye lakaliko ye wa o ni minɛni ka kan n'o tɛ a donnama in kama min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye a ye CEDEAO mɔgɔw ladɔnniya a bɛna baara min kɛ Boubacar Sidiki masigi ninnu nani i k'a dɔn a tilala service da bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ min ye premier ministre kɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ Boubou Cissé ale yɛrɛ y'a sɛbɛntiya bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara kasigi ko in na vérificateur général dun bɛ mun nɔfɛ Boubacar Sidiki jamana ni sugubulo dir'i ma baara kan ka taa sira minnu fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn n'o ma tile walima fiɲɛni donna na Boubacar Sidiki k'i bɛ nɔ minɛ a ko n'i ye ko ninnu ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki a don marché in kɔni kun bɛ a wa chambre de commerce ani ministère du commerce et de l'industrie ani promotion investissement olu de kun kan ka nin kɛ tiɲɛna borodoro caman bɛ yen minnu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra nka Boubacar Sidiki k'a dɔn dibi bɛ yɔrɔ dɔw nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dibi bɛ yɔrɔ min na o de ye minɛli kun ye minɛli kun ye o de ye Allah n dɔgɔnin mɛnna sa dɛ Bacili jɔka Ala k'a bɔ n dɔgɔnin de don baasi tɛ a denmisɛnnin a bɔra so kana tuma min hadamaden hakili kun man di Youssou Basile ta ye a kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen an n'o de girinna n'o ye Haji Basile o de ye ne teri ye Isaka Ɲangadu Haji Basile Moribo Tulo asafurulayi Moribo Gambi Sakɔ anw de kun ye gɛrɛn kelen ye ne kun y'u ka nami ye a ko ne furadama wari bɛ yɔrɔ min ne kun y'u ka nami ye e bɛ se sagi t'a la ni bɛɛ ye Basile Golfa o bitigi ba tun bɛ suguba kɔnɔ ne tun to ka te wuli dala ye nin cɛnin nani ko i kun ye skoro yɛrɛ de ye cɛnin bɔra Nioro ka taa ka minnu ta olu kɛ Abidjan ni fɛnw na a hakili ka di kojugu Youssou hakili ka ɲi a ma don école la dɛ mais n'a tun k'a f'i ɲɛna i b'a fɔ il a fait l'université a ka intervention tɛ tɛmɛ télé ninnu fɛ i y'a ye dɛ bon ni kiniw nana ka bɔ so n'a fɔra an bɛna tilefana don u b'a fɔ Daba i ka cɛ bɛ min n b'a fɔ ko karatɔ in wulila tuguni koyi o b'a sɔrɔ a bɛ kuruti la bitigiw ni ɲɔgɔn ye ne bɛ taa nɔfɛ ko cɛ na an ka dumuni kɛ sa ne bɛ kɔngɔli tora a kunna n dɔgɔnin de don n y'a dɔn koyi ayiwa i bolo don i dɔgɔnin i bɛ dugawu de kɛ Ala k'a kisi Ala k'a bɔ
karamɔgɔ dɔ b'a ni n tɛ ka don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le triomphe du Mali malidenw ka sebaaya le triomphe du Mali sanu nin y'a ka fasiri ye sanu ko min ye anw ka cikɛlaw ye dɛ i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyana minnu ka baara bɛn bɛ tiga sɛnɛli ma jamana in kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ jamana ɲɛmaaw kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ u ye sariya bolo dɔ ta ni o kɔni dala ka bɛn ni octobre kalo dɔ ye san 2024 a jirala caman dɔrɔn fɔ ka ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ min ye da dumunifɛn dɔw bɛ yen a n'an ka cikɛ dumunifɛn dɔw bɛ yen u man ka bɔ jamana da fɛ tuguni nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa o maa bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyana minnu ka baara ye tiga sɛnɛli ye i n'a fɔ fasiribaa kɛmɛ k'a fɔ cogo min na triomphe du Mali kɔnɔ olu caman bɛ yen u bɛ tigaw sɛnɛ ni tigaw cikɛla waati min na i b'a ye k'a fɔ u b'a a bɛɛ lajɛlen labɛn k'a kɛ bɔrɔw de kɔnɔ ni ka bɔ n'a ye ka taa feere an si ɲɔgɔn dugu ninnu caman ma wa n'i y'a lajɛ nin décision in dalen octobre kalo dɔ san 2024 a kɛra sabu ye tigɛ t'a la ka bɔ tuguni i n'a fɔ fɛn caman fana bɛ yen barrière n'o ye karangada ye o sɔgɔlen bɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛ nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye fasirikɛla ye n'o ye sanu ye a y'a jira k'a fɔ min ye tigasɛnɛlaw olu ka ɲɛmaa kologiri dɔ bɛ yen n'o ye Abdulayi Konate ye wa a bɛ Wɔlɔfɔbugu sugu olu ka président fana don wa min ye tigasɛnɛlaw fana ye olu ka jɔyɔrɔ belebeleba ta bɛ a fɛ fana a kɔni y'a jira fasirikɛla la n'o ye sanu ye k'a fɔ a bɛ weleli da kan de ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnyana min ye camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta ko décision min talen filɛ ni octobre kalo dɔ san 2024 ko n'a kɔni n'a ma lajɛ jɔn ko ala tigɛw t'a la ka bɔ wa min ye anw ka usine tigi minnu fana bɛ yan olu tɛ se la ka tigɛ ninnu san k'a bamayɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye n'a di tola sɛnɛbaw bolo u yalima k'a tɛna kɛ gɛlɛya ye wa ko tigɛ bɔrɔ joli joli bɛ yen bi minnu bɛɛ lajɛlen kɔni tolilen bɛ ni k'a ban a tigilamɔgɔw bolo baw sugu man di wa tigɛ minnu bɛ yen maaw man'u ta ɲimitaw t'a la a tɔ min bɛ to olu bolo taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ tigɛ in na wa n'a ma lajɛ olu ka tigɛ caman kɔni k'a tun bɛ bɔ ni ka taa n'a ye Sénégali walima Gambi wa min ɲini bɛ jamanakuntigi fɛ n'o ye camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta a ka nin décision in a ka bɔda kɛ olu ye walasa u bɛ se ka bɔ ni tiga ninnu ye cogo min na yan'a bɛɛ lajɛlen ka toli ka ban u bolo min ye nin tigɛfeerela ninnu fana ye ko caman bɛ olu ka denbaya dahirimɛ de dulon bɛ tigɛ in feereli la n'a fɔra ko a tɛ ka san a tɛ san a bɛɛ lajɛlen bɛ toli k'a ban ko yalima ko cikɛ in ko nafa jumɛn bɛna ye a la tigɛ in n'a sɛnɛna i b'a fɔ sanko 2024 o tigɛ minnu bɛ u bolokɔrɔlaw la kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ tigɛ in de bɛ feere samiyɛji mana bin bɛɛ i b'a ye k'a fɔ foro olu bɛ wuli ni o wari de ye bawo tigɛ mana feere nafolo min n'i bɛ o sɔrɔ o la angɛrɛw bɛ san o la taabolo wɛrɛw bɛ se ka boloda walasa min ye ka samiyɛji min n'o b'an kunna nin ye i ka se ka o baaraw misɛnw bɛɛ lajɛlen ni ka o boloda ko nka ko n'a fɔra o tigɛ min n'o kun kan ka feere o tigɛ t'a la ka san tigɛ minnu maralen bɛ u bolo i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na bɛɛ lajɛlen de b'a la ka toli min ye général d'armée Assimi Goïta ye décision in k'a k'i kɔfilɛ a la min bɛ se ka kɛ bɔda ye olu m'a fɔ ko jamana ka wari tɛ ka d'u ma dɛ nka a ka yamaruya de dilan n'o ye décision dɔ tali ye min b'u yamaruya ka bɔ n'u ka tigɛ ka taa feere jamana wɛrɛw la nin ye n ko sɛbɛn jama mina y'a salo ka bɔ triomphe du Mali kɔnɔ sanu a ka fasiri don Basiri la solution elle est simple très simple ni sɛnɛkɛlaw tilal'u ka tiga sɛnɛni na u ka usine tigiw wele usine tigiw mago bɛ se tiga min ma u k'o san a tɔ min mana t'u bolo u ka t'o feere o feereli in dɛ min bɛ t'u bolo o de ka ca kojugu usine tɛ se la ka caman ta non ni usine bɛ se ka fɔn fɔ ta sa kɔnɔ n'u ka baara bɛ se o ma ayiwa hali n'u ma se k'a san u ka juru don an ka usine na a tɔ bɛ to min ye u ka t'o feere o fana ka ɲi o de bɛ kɛ sababu ye u fana ka yɛlɛma o b'a sɔrɔ o k'i bɔ yen kunnafoni wɛrɛ bɛ yen n ye min sɔrɔ ka bɔ i k'a dɔn Fana mara la sɛnɛkɛla caman ye n wele u y'a jira n na k'a fɔ wariko kuma min n'an y'a fɔ don a ko tɛmɛnen sɛnɛkɛlaw ka wari a caman ta sɔrɔla bi an ye kuma in kɛ don min na juma tɛmɛlen kun tɛ walima ntɛnɛn tɛmɛlen don t'a dɔn dɔ y'a sɛbɛn ko i ka cikɛlaw sɛbɛkɔrɔ ɲininka dɛ ko caman bɛ olu y'u ka wari sɔrɔ u y'a fɔ n ye caman ka wari sɔrɔla minnu m'u ta sɔrɔ a fɔr'u ye k'u ka wari bɛ kafo jiginɛw la walima banguw kɔnɔ ayiwa a fɔlen filɛ nin ye y'a dɔn kɔni o tuma u ka taa nɔfɛ sa i yɛrɛ ɲuman CMDT PDG Kulumeke Danbɛlɛ ou bien ministre de l'agriculture a ko wari bɛ kɛsu kɔnɔ wari bɛ kɛsu kɔnɔ a kan ka taa bolofara minnu fɛ i filɛ nin ye k'o de fɔ nin kafo jiginɛw ni banque wɛrɛw u ka t'u ka wari ta wari bɛ yen o ye kelen ye a filanan angɛrɛ ko fana Basiri gɛlɛya bɛ angɛrɛ la n welela de k'a fɔ n ye u nana angɛrɛ to Fana mara la angɛrɛ tonnen bɛ magasinw kɔnɔ Fana
nka minnu yɔrɔ la sɔrɔ cogo di wala a b'u sɔrɔ cogo di a fɔra bɛɛ y'i ka transport de bɔ ka t'i ka engrais ta subvention nafa jumɛn b'a la yarɔ a gɛlɛyara dɛ a bɛ ɲini ka gɛlɛya o kɔni engrais bɔrɛ kelen o bɔrɛ kelen transporteur b'a ta 140 wa nin bɛɛ fɔra n ye jamana de b'a di 2000 ni 800 bon y'a ye wa yarɔ kɔni foroko ni minnu ka taa dugu wari ka kɛ 200 yɛrɛ sa o fana k'i bɔ yen o tɛ 3000 ye wa Bɔgasiriki engrais minnu bɛ yen ni ayiwa a fɔra k'a subventionné don lɔkɔlidenw ni ayiwa conseil technique u fɔra ka engrais dɔw feere sugu kɔnɔ han o man kan dɛ o de kan ka kɛlɛ o kan ka engrais dɔw bɔra ka feere sugu kɔnɔ a t'i n'a fɔ malo minnu bɛ di waati tɛmɛnenw na jamana ɲɛmaaw ma n taatɔ don Bɛlɛkɔ weekend na n bɛ taa Bɛlɛkɔ n bɛ taa Fana n yɛrɛ bɛ taa n ka enquête kɛ o ka ɲi yanni an ka na n sigi ka kumaba fɔ ni ɲɛ da la n yɛrɛ bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ka ɲininkali kɛ a kuma banna n'a kunnafoni ni Ala sɔnna o ka ɲi cɛ karamɔgɔ dɔ waati kɛra ne ko wala cogo bɛɛ di Bɔgasiriki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdan kura maa min y'a sɛbɛn a ko a de ko Mahamadu Ture san 30 ni kɔ sɛbɛnni ye o tɛ bila ko ye Bɔgasiriki yanni sɔɔni cɛ Bɔgasiriki n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw de jɛra ka hakilina kɛ kelen ye wa taamasen ani kɛbolo ni taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen ye Bɔgasiriki k'a dɔn an ka gouvernement sɔnna i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye kan bɔ jamanakuntigi jɛnna n'a ye ka bolonɔbila kɛ min ye projet décret ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin bugunatigɛ sɛbɛn ani taama ka sɛbɛn Bɔgasiriki k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛna dilan sa i k'a dɔn AES de to a la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tarata tɛmɛnen na conseil des ministres min kɛra ministre min n'a bɛ ayiwa sécurité protection civile kunna i y'a dɔn ale de bɛ bugunatigɛ sɛbɛnw ani taama sɛbɛnw dilan Bɔgasiriki carte d'identité nationale biométrique ani passeport Bouakari yanni sɔɔni jɛ e k'o ma daminɛ sa yɛrɛ i k'a dɔn passeport fɛn o fɛn n'i b'a ye mɔgɔw bolo k'u bɛ taama a bɛɛ ye AES i k'a dɔn o passeport ye. k'an ka carte biométrique gɛlɛya minnu b'a nɔfɛ o bɛ dilan cogo di. n bɛna n'i ye o passeport biométrique Bouakari i k'a dɔn an ka masa ko i k'a dɔn passeport i y'a dɔn fɔlɔfɔlɔ CEDEAO passeport de tun b'an bolo Bouakari i k'a dɔn laban bɛ tunu min ye AES passeport ye i k'a dɔn bolo bɛna da o kan passeport in ye dugu 3 jɛ ye. Mali Niger Burkina Faso a bɛɛ lajɛlen dilancogo kelen ye wa a bɛɛ lajɛlen bɛ ni jamana in 3 de ko fɔ janvier kalo tile 21 san 2025 min ye passeport ye AES sɛbɛnnen bɛ min kan a jirala bɛɛ lajɛlen la jamanakuntigi yɛrɛ y'a jira k'a fɔ bil hak Mali jɛnna n'a ye o kuma an ni nin jamanaw bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka taamakɛ sɛbɛnw ani bugunatigɛ sɛbɛnw a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye dabali tigɛra ka fɛɛrɛ tigɛ ɲɛsinna ni jamana fɛn o fɛn bɛ yen ka ɲɛfɔli k'u ye wa a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen hakika ye namara t'a la i k'a dɔn ani passeport kɔrɔ in Bɔgasiriki i k'a dɔn lakana fɛn o fɛn b'o kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ AES passeport in o tuma u ka fɔ ka faamu u k'i bɔ yen Bɔgasiriki k'a dɔn bolonɔbila sɛbɛnw kelen kɔfɛ jamanakuntigi y'a ɲini i k'a dɔn dabali ni fɛɛrɛ ka tigɛ min bɛ se k'a to sɛbɛnfura in sɔrɔli fana bɛ nɔgɔya Bɔgasiriki dabali ni fɛɛrɛ ka tigɛ taamadenw ka se ka sɛbɛnfura in sɔrɔ joona joona Bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ko awa kabini san 2024 Bamakɔ yan minisiri minnu bɛ nin jamana 3 in kunna n'u bɛ sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔ u 3 bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye yan Bɔgasiriki ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn AES ko yɛrɛ kɔni i k'a dɔn nkalon kana y'a la hakilinaw ka sabati u ye sɛbɛnfura ninnu jira organisation de l'aviation civile internationale OACI olu y'a jira k'a fɔ jɔnwala sɛbɛnfura in a garantilen don gɛlɛya foyi t'a la a bɛ maa ma bolo i bɛ se ka taama diɲɛ avion ba bɛɛ la ka diɲɛ jamanaba bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabula lakana minnu fɔlen don ka se k'a kɔlɔsi u dafalen don Bɔgasiriki nin sɛbɛnfura ninnu bɛna kɛ nafaba de ye an ka jamanaw ma min ye ŋanamuŋanamumaw ye Bɔgasiriki i k'a dɔn kɛrɛfɛ mɛriw kɛbaw ka se ka sɛbɛnfura lankolon dilan k'a fɔ de i b'o kɛ AES to a la o kuma banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura nka e ma ne ka kuma jaabi dɛ biométrique problème min b'a la Mali kɔnɔ yan ne ma jamana 2 tɔgɔ fɔ dɛ Mali ta in o bɛ kɛ cogo di o de bɛ fɔ ministre a tɔgɔ ye sécurité intérieure kɛ jɛman in na a ko i ji a da kana to a la sa dɛ vraiment an bɛɛ lajɛlen an bɛ fɛn in nɔfɛ an m'a sɔrɔ an bɛna ka taa AES ko in na an ka biométrique erreur b'a la o ma corriger n'o ma ɲɛnabɔ a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dɛ o ma corriger n'a fɔra an ka taa an kari AES la o corriger bali jamana 2 tɔ in kana tɛmɛ an na dɛ a bɛ gɛlɛya dɛ naam
karamatu watu ngara ni entega do ni sababu bo sababu no kama ko leju mali de nyede leju mali sababu ro ni ya bolu ko kemenani binani ane woro adama amadu ejara ni ya ka fasiri adama amadu ko mi onga e kanango e obesega do bala chogo mina kerangara nyala bumoko na no kadugu bele jile sigida munu no lu keme ka bumoko lamini ulu bele jile kanango akasega do eberela ya laje mi police unyama bay no ya directeur general ye akoni naka ukunka dikko sabe wa ya jira ka fo ale na kunta dore jamana do no bulumina be sega lakana chuko mina imana ke je fa wo fa fe ga mi e kerengera ne ala onga sigida min be na be wele ko banangoro ni ya laje ale ni senu umanja nywana commissaire de police do fleni e senu e konnana o ere commissaire principal ode amidu ejecte ye akawuli gajo o do lente mana senu na no kandugu bele jile bala ka twadma fo ga mi e banangoro ka uye olu kele ko ka kule ka bo ka fogo mi e commissariat do ka sigi banangoro o commissariat sigili jongo ala yoro kene do ka jira ula commissariat be sigi yoro mina o kene soroli o de kembe gele ay ngani ya laje pasrige ba ka fola ko lu ko ni we ma do soro da garantile no e mudibo e si seye ale e jeunesse olu ka conseil du quartier o nyama dodo aya jira ka fo mi e ni wulika joy kap na ke sababa bele ye mi ye senu commissary no de ye commissaire principal amidu ejecte ye anafura dama senu kana se bima ki bae ka fo mi ye banangoro dugutigila ka we de ka ma sembo akono koro ka ta bo uye ne ko ke be commissariat jo banangoro dugolo ka ka sore ne dugutigila ka o makuma ko yale ma ko yorobe soro ka jiri lawa ko alebe mi nyina fe ayo fo fazirigela ye no adama amadu ejara ye le jumali konnana ka fo ka wuli ka se banangoro dugutigu ma dugutigila ka ma ano lugu ka kuma yorobe soro ka di fe bawo mi be kana ko fo fon fe no e kana go e dugutigila ka lugu tetulonga ola alna soro la wuli ka jo olu ko ngera wati temalona no ma ken na fo ma baye bawo yoro injirali abega sabo e commissariat akase ka chogo kanye mi ye chedo yo olu munu be bla kono nu bulamna e o kase ka munu salo boloda bawo niya laje mi ye senu e secteur ta ani e woro de be akonnana ganiya laje fana mi ye manangoroni e kata se darama darani falani fo kata se manama mi ye kungo jaye fo kata segi dugu nununga afo banangoroni wa manangoroni banangoro obey banangoro commissariat ko kuma be ka banangoro be wele ko banangoroni be manangoroni oye sigida do secteur do e secteur wara fana be oye darai secteur ni dara borai darani mena o fla dugule me yona de na fo le ta famu ko no fana bolay secteur do fana be falani fana be o secteur do fana be o ye manani ayi manani de mana secteur do fana be tugu o ye kungo jaye kungo jani da wana man se ba gola ai woni se ba madi ni de chara o kanango e be ala ka non cela n'a rien à voir mi ye banangoro yere banangoroni alana ya fama mi ye banangoro yere jongo ala o mi commissariat ko sigili ko kuma be dala ambe don ko bi jongo ala mi ye fasirigela yi ako mi ye ministre ala ko ni labe be saga na ka wati commissariat kanga sigi yoro la abeta commissariat sigi ko commissariat ka te dulo sani dugu tere dugu ko fando de be jira ki in konnana wali ma secteur konnana abe chogo yoro mina afo banangoro ni dugu tigila kauye ni commissaire mata ou kana commissaire no fait la kana ay ngona bani demande pourquoi ça ay est-ce que souka di kuma jabo kada ku numeka merci sika souka ka problème ni anze quoi ni kana sika souka be doya non o adogal de dogal mai o sika souka ta duma ko e ma sika souka go ay o e galo de ya sika souka duma bo maya sika souka duma bo ay tiene fo bo ga de o e go chodi o e galo de ya o ga be fe ka fendo yin ngali kila ni click afa ko ni ndala makabu je t'en prie ni ne kuma ba fo ka bi kana fo ko ay kana zo so afo ko muna ɲininkali de bɛ kuma jabɔ ala fana bɛ ka e sɔsɔ ka da kun min kan non kana sɔsɔ sa commissaire de kan ka wuli ka dugutigilakaw je suis n y'o de fɔ kuma de n ko o cas ni commissaire ma taa dugutigi fɛ yen dugutigi kana commissaire nɔfɛ a fɔ ko munna c'est tout lakana commissaire ta tɛ o dugutigi n'a ka dugudenw de b'a lakana tun dɔ bɔ cɛ wangalu c'est tout
u kan ka forcer ni commissaire mana u ka taa commissaire wele k'a kana ko dugutigi ko di merci min ye an ka ministre de la sécurité intérieure la protection civile ye donc ala ka taa se police direction ba ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ banankɔrɔ u b'u ka bila la ni yɔrɔ sɔrɔ la ka jira don min na commissariat joli baara o n'o baara ni ka o bolo da dugutigi kana sɔn a da ka to a la dɛ a ka wuli a ka ministre wele ka yɔrɔ jira a la joona joona lakana bilama maa tɛ tulonko la koyi nin ye sɛbɛn sɛbɛn na salo ka bɔ leju mali kɔnɔ adama amadu jara a ka fasiri walasigi waati n'a ka waati ma se bi ta e tɛ jɔn ka tilenkɛ la a ye o to ten fila bɛ ne yɛrɛ bolo a bila ten a jumɛn ta waati sera jangana daba tun kɛra ɲang an kɔni kini duman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an sera an bɛ se k'o fari da ten hali o maloya tɛ n na a maloya tɛ n na yɛrɛ de fiyewu awɔ bon sirigi i ka kunnafoni kelen kan 21h30 burapele bɛ sayi kana ni ala sɔnna ntɛnɛn wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan Ahmed Jakite kun bɛ jaw la kuma tulukala ka fiɲɛ naamu ni k'a yari diɲɛ bɛɛ kan sɔrɔ o kun ye Mamutu Surunin ye e Buakari e ni ne tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na denni kɔrɔtɔlen don a ka to a kan fɔ la